Radio sabu kan bawo awni soma nage kanya shiki sananya plan tanago sira enfer wati kel kan bawo banga soma da na kuna fone wala se wati ko fo awi Cour pénale international oye Amat Alfadi ak Mohamed ni alekum na lembe kasanga tomoktu manman kaburu munu tiena ko uyafara sanfla kasoma ko waka kasola san bafla ani muwa ani plako abenabo kasola kuluba colonel Asim Goita aye Niger ka tirade simla kunu tirade mina ale au conseil économique Niger ka fe o nyamadu ale kunana weleli sape gabuba katle kunya wele sente ngeleme kam wele bla ministre flama amala dona ka fo ministre adogoli gindo ale ni Ismaël Wage olu ma apla kun welele me kungo bogo jenne sampe septembre novembre kalo klemwa ani duro no sera o don kan lenye bien sirgenan tomba keleme kamina bla muso ka wale aju ka munu me wale aju ka muso la ko kon wala sa muso psigal la patu gomen pour gina passo kuna fona ya jaka fo france ka surasum walma ga armam me ko o temena kaya sura ke kunda Niger kan nunu ni anga so mala na dongwar bakuru bawe dongwar mi ni karim sebe na la ci oma la mi do dongala ka bikle heredi onima Amat Alfadi Mohamed alemi kunjala kelimbe don temanula ka fo mamna ni mi jaw alekme o tomoktu marala amala dona ka fo we wali ajum ke fo kata laba tomoktu man kaburu mbi ko belaje lenci ku jala kelim kuma le no fe namne na kata na Cour pénale international la o Cour pénale international ma fana ye kuna fo ndia ka kunungo kaira ka fo ko ayi ya famin deli o ko adama de mana tieni ke toto na kon ko jongala ne nodu wa ko ka ya fangini mo fe o ye wale abai wale o kara sababu ye we sampla bo ka kasula na kunanga san kono tonga ko sampla borala kata amne lima kana se bima ko artijo san wolon fla bo yongola wa ko bisonga bla san wale o septembre kalo kletan ani pla ko bisoga ablawla la directeur kungo Cour pénale international la colonel Asim Goita e Niger ka malama logari mayru ayo simla au conseil économique o nyama mbe olu fe Niger o Asim yo simla ka sanga jamana pla tabulu mako o yakna jama jarani wona mamna ni malam bora jamana nyama fe o ye penchama fo mali an Niger tabulu la sente kun keleme ka maafla wele ministre kunda Ismaël Wage ale ni ondo goli gindo ka onyini nga wadara kaula krengren yala Ismaël Wage ale mi nga baranya sinembe o kele bani ma maldo ni nyonte ko beli halamina bale dadola ka nyesi o bela gelema anda goli dolo ale fanaye ka kuna ponu di o ma plan kun wele lembe bogo dinne sanfe wale ajugu musola ko ka dabla o tatkela din sirgan tomba wole o don kanagane bla ka nyesi ni barayma o yayi ka foko ka wale ajugu ke musola ani musumanu ko fembe na ka dabla o tatkela wole don kanagane ka nyusuma mali ta kurumbu kalike kunu kala kanga ka finno amba na ka foye pencha mambuluda kunu kanga ba o kasanga o barayma anga ministre nga banya snembe musoka la halama wadi je fune kulubali ale aja ka foko mali kono alsa ko ke wala dube ka ke musola musobe ko o chawbu bo alsa ko chawbu bo do sigelinga o bana dilena tawta ko bingani wali anyonya ne do kusabe o satkela ko fu malika freke frem sika ke sababu ye ka ngele abay ka do boala ko non tambuzo kon sika so ko sagale no bi kusabe
Burkina Faso amala dona ka fɔ sura nɛgɛ kaɲa 23 tɛmɛn sanga 30 ye Roch-Marc Christian Kabore a bɔra ka kuma Burkina Faso kaw fɛ ko a ye maaw ka kuma mɛn a kulo bɛ kuma caman na wala k'a bɛ wajibi ale kan bi ka bɔ ka kuma Burkina Faso kaw ye ko fɛn fɛn filɛ ka fɔ ale ma baasi ma nga ale fana jɔyɔrɔ ye min ye k'ale bɛna wuli de ko o baaraw bila sen kan san fɔlɔ ye min ye sanni sɔnni cɛ ko gouvernement kura o bɛna sigi Burkina Faso ni o kɛra lakana nasaw la ko yɔrɔba fɛn fɛn Burkina sanni k'a kɛ ko chef d'état-major ka to palais kɔnɔ ko kɛlɛ ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen bɛ taa kɛlɛdaga la wa ko a bɛna fɛɛrɛ bolo da sisan fɛɛrɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye ni yuruguyurugu min ɲɔɲalen don kosɛbɛ Burkina a bɛ se k'o kunbɛn cogo min na teliya la an b'a la dɔn k'a fɔ ko k'a bɛn'o fɛɛrɛ tigɛ sisan a dun jira la k'a fɔ sini sibiri o ye donba ye Burkina Faso ka d'a kan ngara daba saw ani société civile olu bɛna wuli Roch-Marc Christian Kabore nɔfɛ o ko a kɔni ye laseli kɛ k'a b'a ɲini denmisɛnninw fɛ jeunesse kulu fɛ ko o k'a lajɛ ka jikew ka to na ko n'o tɛ ko bɛ cogo min na bi k'ale bɛɛ lajɛlen mankan mɛn nka ko jamana bɛ bolo min kan tan o ko k'a fɔ ko taama bɛna kɛ ko o yamaruyama di maa si ma fɛn n'o ye internet ye ko internet tigɛra kabiri a bɛ tile daw labɔ bi o dun Roch-Marc Christian Kabore y'a jira k'a fɔ ko sani jamana ka basigi ko hali bi tile 4 bɔɲɔgɔn o bɛna fara internet tigɛli kan walasa fɛn min basigi bɛ se ka na cogo min na Burkina Faso Faransi ka mobili minnu tun bɛ yen ni a fɔra ko kɛlɛkɛminɛw b'a kɔnɔ k'i kunda Niger kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o tɛmɛna kunu a fɔra fɔ cogo min na kunnafoni kunda RFI de y'a fɔ ko o tɛmɛntɔ yira Kaya dugu kɔnɔ sura dugu tilalenba an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni dira France Inter ale kɔni y'a di bi sɔgɔmada in na Senegalikaw fɛ Macky Sall ko a bɛna segin ka premier ministre kura ɲini o kɔni kɛlen bɛ lamaga dan ye bi Senegal jɔn de bɛna k'a ye mun de la Macky Sall a tun sɔnna ka premier ministre ya bɔ a ma ni Senegal wa mun de la a sɔnna tuguni an b'a dɔn k'a fɔ ɲininkali kɔni tɔn bɛ maaw kan bi yala k'a fɔ san 2022 farafinna kɛlɛ tɔnba ko ɲɛmaa bɛna kalifa Senegal de la wa ko o bɛ di ale Macky Sall ma n'i y'o jateminɛ ko i b'a ye k'a fɔ baara bɛna caya kelen ma o siratigɛ la ko o de kɛra sababu ye n'a a ye premier ministre ko suganti wa o kɔni fɔlen na an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ lihala min na bi o y'a ye k'a fɔ premier ministre ko min n'a fɔra bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ wulikajɔ la nin waati in na ko caman tɔgɔ b'a la minnu ni olu kɔni bɛ k'a laɲini k'o kɛ premier ministre ye Libikaw fɛ Batoyinkaw fɛ Saif Islam a b'a ladɔnniya k'a fɔ Kadafi denkɛ ale tun y'a laɲini k'a bɛ kɛ candidat ye candidat ko k'a mana sen sɔrɔ ka d'a kan jɛkulu min sigilen bɛ Kadafi labɛnni kama Libi olu y'a ja k'a fɔ ko Saif Islam ko a se ka kɛ cɛbɔ ye ka da ko caman kan i n'a fɔ aw y'a fɔ cogo min na ko nin kɛra sababu ye fɛn min n'o ye Saif Islam a ka candidature ko a laban bɛ sɔn ka ban ma nka o ma bali a ko k'a bɛ se kokura ka na appel la walasa ale ka candidature bɛ se ka don cogo min na Gambikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ Adama Barrow ale ye gafe dɔ sɔrɔ kunu gafe min ni o bɛ tali kɛ rapport min an ka se ka kuma kɛlɛ ka ban ni ɲɔgɔn cɛ o gafe an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o jɛkulu tilar'u ka baaraw la k'o papier ta k'o di Adama Barrow ma Adama Barrow a bɛna kalo 1 ɲɔgɔn kɛ ka nin gafe in a bɛna ci yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na n b'a yira k'a fɔ Yaya Jammeh ale kɔni tuma min na ni Adama Barrow tun y'a laɲini ko ka taa fankelen fɛ n'ale tun sɔnna o ma ka ca Ala fɛ ko nɔgɔya tun bɛ don ko la nka ale nana ye k'a fɔ ko a ka mɔgɔw ko k'u tɛ don k'u tɛ taa Adama Barrow fɛ o de kɛra sababu ye nin cogo in na ni rapport ko kuma nana wuli n'o tɛ rapport k'a dili a dira a ka bolo da a bɛ fiɲɛ caman bɔ bi k'a tun ma di nka sango n'a nana ye k'a fɔ Adama Barrow ale ni Yaya Jammeh kɔni tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ a bɛ wajibaw kan ni ka ne rapport ni minɛ an bɛ ɲɔgɔn bila yan mura kɛlen bɛ k'an sɛgɛn ni a tɛmɛna nin kan n'aw ma ye su in na o kana k'aw ma basi ye ni a dun ma tɛmɛ nin kan n'Ala sɔnna ma an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan o la aw k'an bɛn a to bala salama